gla o kono na bi nye ko kuna ti ere ba ke la ne ba nyini setigi ala de fe billahi ala mi nyanda nabi sigi o ala ma amba be nyini o ala ne fe oh mi ye ala jaabo de ke ngale kon ba don qur'ane fe mbay mi nganga mine ni mo kan u jandola anyo fo jebe aw me jina tige baro barake aw ka don a be sursi be bo setigi ala ka qur'ane ko ne afo ankara mo yi ani murdemzen minu muli tangado ngo anga sigi qur'ane ma aw ka do billahi alazim fo ima mo boli qur'ane ni fo ima an ban qur'ane ni fo qur'ane mo ko be jogo minu na ande sala ko lu degla qur'ane mu vanye akwanga jenya tui anga namara tui anga sheni tui anga bingani tui anga mo faka tui anga sigi nyogon toro dabla qur'ane ni de nyini an fe ngana ande sala ola kanyishi jenani glomini droguta ani kojugu kelima chodi awmi ala wele ni qur'ane ka banjabi de ola aya jandola garibu kay ni kuma kandu foi makara mo sira qur'ane ni billahi jogo jugu mi fula qur'ane fe kanga dabla am bano de ma ode kama anyi qur'ane ka tui naw ka don femi ntogo ko qur'ane na jigina ala kira ka kishin neme baka problem be solution mi qur'ane ko ngani ta don no de fo jebe ni ti qur'ane don aya so ne ka page la wallahi ibi fenya kono ipma sigini mi olani ala sona hami flati kunatila fo ne ka abone ne lame bago ani ne laje bago ku deme ka geleya ni dekun ani toro ni kamana gan wuli ka bo ka bilay yeni layduta setigi ala fe ola wa ala sona mɔgɔ minnu bina an fɛ yan u kungo n'u ka hamiw na ala ye caman kungo ɲɛnabɔ wa ala ye caman ka hami dilan o ye ala tanuba ye k'a jira aw la dɔrɔn an ti foyi ka ni kuranɛ tɛ wa an ka sɔgɔ kuranɛ na o la ni ala sɔnna komi an kun ye video fɔlɔ min bila an kun ye video min bila k'a lase an badenw ma an ka abonné caman y'a sɔrɔ k'a fɔ min ye an ka nafolo baara ye an ye baara in jɔ nin waati na fɔlɔ sabula anw mako bi mɔgɔ hakɛya min na o sɔrɔla wa an y'olu dɛmɛ k'u bɔ dekun kɔnɔ o la mɔgɔw ye kuma caya kosɛbɛ dɔw y'an wele dɔw yɛrɛ déplacé la ka na an fɛ fɔ yan nɔ ko baara in olu kun jigi b'a kan mais depuis don min na olu ye vocal sɔrɔ ani video in lajɛ ko baara in jɔla fɔlɔ olu ma se ka sunɔgɔ a su kɔnɔ dɔw déplacé la ka na ne fɛ fɔ yan dɔw yɛrɛ ye n wele téléphone na ko a kɛla baara ye dɛ ko olu kun jigi dalen don baara in kan k'a fɔ ko a se ti olu ye fɔlɔ sabu a fɔla 30 de bi sara yani 30 de don nka i bɛ 15 sara ani sɛ jɛma den 3 sɔngɔ n'o kɛla baara bɛ kɛ ka délai d'i ma ko olu kun y'a bila u kun la n'u kun ye wari sɔrɔ u kun bɛ na nin baara kɛ mais ko ne ko baara in jɔla ko a gɛlɛyala olu ma kosɛbɛ n'aw kana jigila tigɛ sabu mɔgɔw ma fɛn dɔ faamuya ni Konate ko mi sɛ jɛma baara min kɛ mɔgɔw ye ko o jɔla fɔlɔ aw ka dɔ kun b'a la ne ye denmisɛnnin de ye funangɛni fitinin fɛn dɔw bɛ a bɛnnen tɛ nin na o tuma adadu dɔw de bɛ yen ni o ye jate dɔw bɛ yen ni ne tɛmɛna o kan nin baara in kɔnɔ walahi a bɛ problème se ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya ma a bɛ problème se ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya ma o de kama ne ko ni nafolo baara ni o ye sɛjima baara ye ngo an ka jɔ fɔlɔ kuma bɛ nin yɔrɔ in de la mais a kana aw tɔɔrɔ a kana digaw la k'a fɔ ko nafolo baara ko a banna quoi o tɛ baara ba caman bɛ yen an bɛ min kɛ mɔgɔw ye ndama baaraw b'a la marchew b'a la baara caman bi a la i n'a fɔ ka siriw tigɛ ka bɔ aw la ka degun wuli ka bɔ aw kan o ni sɛjima baara fana ti kelen ye baaraw qualitéw de don sɛjima baara in ale jati de dafala ni ne tɛmɛna o kan nin waati in kɔnɔ a bɛ dekun se ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya ma dari ma faamu de o tuma an panna ka bɔ o de la an donna suratu yasinu kɔnɔ o tuma n bɛna fɛn jira aw la yasinu fana kɔnɔ diɲɛ mɔgɔw kun ma sigi ni min ye k'a fɔ ko nin bɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ bilahi n'o de fɔ sa foyi ma karamɔgɔw ban kuranɛ na foyi m'u bola ye fo kuranɛ ko an ka jogo jugu min to yen
ni ode anga jina toy anga namara toy anga shini toy an desala kan nu ne dabla ode kama an sirana qur'ani ni andala fengero mine de turabu bola kolonum bola ona nyogona chamo awa ansile no kolu de be ande me ode ba ma ko glande nga billahi la lazim mesiga kabi qur'ani bisika an demeni minge turabu tsika ke koloni te foi te donina ko qur'ani bisika minge ko o doni misika o glan o ti mo ti fe no famia qur'ani ala kuma kande direct e mindi ala krama ameni onye qur'ani bla netado amina fe mi mine jedu kolo kambele mimi qur'ani sanfo na ya bla anga fe bechina ngaw ka do kira sallallahu alaihi wasallam ayeni vo aka kuma kanola ako dono na ke ko qur'ani ko kuma ka mimi akono abna tuno anta yeble awo korodwa o koroti ko kuma imi efase ko dene ti soro cheti soro musoti soro dugolo sabe mimi se ka qur'ani taka nyewo ala ko ni kelmai ani ni aye meni ngora indi o cheti soro bli me aso bu ke mi sadir an mi ka bolika ta tura bi minu kala ani koloni minu doni gere minu kala an na qur'ani bla ko fe bay ne ma fo o don nunu ti be ko na mi qur'ani an jando ala kusebe bilay ale de bisika an de be jina tike konna ulane badon qur'ani abedi nan solala abi an dime jie ani lahara kon otma nanye demzenu kuma yelema ningata doni gere wala minti qur'ani ne ko an fatule ko den jumene bina bo an na mim sika qur'ani kala an ni ode ya folo aflana mi foi mansira qur'ani sa qur'ani ko anga jugo minu ndabla ande sila ko lu de to mena mo lu dabla billahi anga jieti kuma tilla haram kunati magobe nela otma anduna suratu yasinu kono tu aka jira mali karamogo bela adoni baga bela akodona bela ka fo anyo bara damne dugoloka wane kalna setige ala bunyena nine ko ngo ko suratu yasin benye aw ti che sore wala muso mimse ka fo ko e galoy ni o soro la ne laydu di awma neti kuma qur'ane kono tugu nkalna setige ala bunyena ula ya jando kuma kanuna kunate dimzende nine a fo chugo ya mina aya mine ni oyi akana ngaraba kambonga konunu sadine ko mwanga ni jofolo e kana na ne karaba kan jewa kan blala ne ya fo kuno de kamo rima famde me able kuna wati be odron de mati na volo bare a chama bi welili ke doron amako bodilaw de bon jumene bi ka kamana ka jumene bi ka aya nwere doron am sadri o wulili so an mo fenyana wal ma sema na ke mi okono amo fiena ni sela abi wuli ka boka meni masi wa ma la rasulil al balag se fo iti kunati ni ya wele ka aka hake ufinyena nini ni make abi temeni sira ife abi keta amo drone fiena ni sira ko ke abana ni masi abana wa fo itani nyonche oko ma akila ne ko bani ola anana ni suratu yasinu na volo bara de fana ka yasinu baraka di amadoma ni saga jigi jemai otuma bare aya jandola mi siga ka wala awi bara ganzante sabu ni ya jetimine folo doni bago am me wulidi ni fatul kela wal mani gele dosoro amta yasinu kala tigive she binani anikili o de ku imipa hine bisla se shuima me ay nyingali ke ko kujmena o yasinu kala imika dogo ya doni kuno de balaw me dan ditma uka yani video gere na tawche me ni ala sonanga na volo bari amina yelema suratu yasinna amma go be muko haki amina o fana kono no da fana mo fo amadoni tuma afam ko nyima ala ko di ambema ala ko gala boye kama soli ala sunna ala salame do kala mo klubi anan watina mo bigansi abela jine kan nganya ke kilenye aka adama kasi setigi ala la ka kan nganya jira ala la amina do ke ka nyine ala fe nganya nunu ya rabbi ala ko gla hami bi auna min dogolendo mi bangenendo ka nyini setigi ala fe ala de ba bedo ya rabbi ala ka wuli ka bo anga ala ko ke ala ya boye kama kira kan ko son صلي على رسول ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر وترحمنا كنا من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه الله لا يخلف الميعاد
اللهم لا تدع في مجالسنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا اميا الا علمته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخرة الا قضيتها يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين يا رب العالمين. ان الله وملائكته يصلون على النبي والذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.